baara yira denmisɛnnin minnu na olu se ka kɛ i dɛmɛbaga ye olu bɛ taacogo t'u la bon ani mun u bɛ tila ka taa e de tɔgɔ tiɲɛ kɔfɛ u bɛ taa ka sɔrɔ e t'a kalama e m'u labila bon u bɛ taa e tɔgɔ jugu de fɔ ani mun u bɛ na dɔrɔn u tɛ sɔn kalandenya ma u tɛ sɔn sɛgɛn ma u bɛ fɛ dɔrɔn n'olu nana dɔrɔn ka wari sɔrɔ ka tɔgɔ sɔrɔ dɔrɔn donc n'u m'o ɲɛ e bolo k'o sɛgɛn don dɔrɔn misiw yɛrɛ ka tila ka taa e tɔgɔ tiɲɛ tɔgɔ de tiɲɛ balimakɛla n'o ye Sumayila Jabate bɛɛ b'a dɔn ko DJS an bɛna baro k'a fɛ k'a ɲininka jigiyaw taabolo la Sumi yɛrɛ ye jɔn ye a k'a da don la k'olu ɲɛfɔ an ye Jabate an nana bɔ i la a diyara n ye baaraw taabolo bɛ cogo di bon alhamdulillah ça d'accord Sumayila ka d'an ye k'an ka jabaranin lajɛ i ka foli di an kanubaa bɛɛ lajɛlen ma ani Sumayila yɛrɛ ye jɔn ye i k'i yɛrɛ ɲɛfɔ an ye o diyara n ye Sababu Ibrahima bon n bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la TV lajɛbaga bɛɛ ani kɛnyɛrɛye bɛɛ foli bɛ bɛɛ lajɛlen d'accord ne yɛrɛ Sumayila ne tɛ mɔgɔ dogolen ye Selinge ne bɛ bɔ Selinge ne fa tɔgɔ Adama Jabate ne ba ye Asan Kuyate Ala ye an garizigɛ musique de la donc o b'a fɔ cogo min na ko baara lankolon tɛ yen donc ne bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la animation bafulu dilan u feere b'a jouer b'a rebobiner ainsi de suite d'accord cérémonie sugu bɛɛ ok yan'an ka se Sumayila Jabate Bayahugu TV kanubagaw yɛrɛ bɔra ka Sumayila Jabate lamɛn fa jeli ba jeli an bɛ se k'a fɔ k'a min sin fɛ k'a sama bɔbɔ si fɛ ale kɔni a 100% de y'ale donc a b'a ka baara kɔnɔ et puis a mana sugu o sugu choisi ni kuma kɔni b'a kɔnɔ musique b'a kɔnɔ o y'ale ka baara ye Sumayila Jabate en même temps a kɛra DJ ye an fɛ Selinge yan yarɔ Sumi munna e ye DJ ya kanu ka don a la bon ani mun komi i yɛrɛ y'a fɔ ka bɔ ko ka a misi fɛ ka sababu musique ye donc komi kuma b'an ka so musique b'an ka so voilà o de ye musique fana diya ne ye d'accord sinon n ye baara caman kɛ mais ka tila ka segin musique kɔnɔ halisa quoi donc mais Sumayila a ka d'an ye k'i da don i ka parcours la dɔɔni k'a ɲɛfɔ an ye parce que ni ɲɛ ma fɔ ɲɛ t'i dɔn bon parcours ka jan dɔɔni n'an ko an ma bɛn ɲɛfɔ an bɛ mɛn yan dɔɔni sinon ne yɛrɛ ne ye baara caman kɛ d'accord voilà e yɛrɛ bɛ caman kalan donc da se ka s'a bɛɛ ma mɔgɔ min ka fisa e ma i bɛ banba o de kan donc a kɛra k'an banba musique de kan an kɔni an tor'o kɔnɔ fɔlɔ d'accord o tɛ baasi ye Sumayila an bɛ to jijiya minɛn kɔnɔ e bɛ se k'a fɔ an ye Sumayila yɛrɛ ye micro ta jijiya la k'a yɛrɛ ka minɛnw sɔrɔ a bɛ waati joli bɔ komi an bɛ bi bon ne yɛrɛ ka micro ta n yɛrɛ ye n karamɔgɔw kɔfɛ ala ka hinɛ an ka karamɔgɔba la n'o ye Sakuma Balaba ye ala ka hinɛ a la dayɔrɔ suma ale ka kalanden dɔ ye ne ye bon ne ye karamɔgɔ caman tɛ animation kɔnɔ bilen mais Sumoki ale b'a kɔnɔ halisa radio Baya Sumoki ale b'a kɔnɔ halisa Amadu Dubuya Turbo ale y'a bila ale de ye micro di ne ma d'accord donc ale de ye micro di yan yɛrɛ karisa kuma donc an b'o de kɔnɔ halisa d'accord an b'o de sira kan halisa jijiya la ok donc o b'a yira k'a fɔ bi an bɛ wagati min na Sumayila Jabate DJS ale tɛ DJ denmisɛnnin ye bi hali n'a sɔrɔ sifinnaka don mais an bɛ se k'a fɔ a karamɔgɔw man ca Selinge yan bi DJ caman bɛ Selinge yan bi an bɛ se k'a fɔ o y'a daminɛ Sumayila Jabate kɔfɛ mɔgɔ dɔ bɛ se ka tɔgɔ sɔrɔ mais o t'a yira k'a fɔ k'i tɛ se baara la ou bien mɔgɔ min ma tɔgɔ sɔrɔ k'o tɛ se baara la Sumayila Jabate an bɛ to jijiya kɔnɔ kunun jijiya tun bɛ cogo di a nafa tun ye jumɛn ye ani mun tun b'a kɔnɔ kunun o ɲɛfɔ an ye bon ne miiri la kunun jijiya a tun ka di kosɛbɛ i bonyalen don jijiw fana bɛ mɔgɔw bonya a nafa ka bon i bɛ ko dɔn a kɔnɔ i bɛ fɛn caman matarafa a kɔnɔ mais bibi in na jijiya kɛra fɛn sugu dɔ ye a kɛra ɲugunnafɛn parce que
jijo an tɛ ka mɔgɔw bonya bilen an tɛ ka bonya ɲini a kɔnɔ bilen an tɛ ka barika ɲini a kɔnɔ bilen kɔni an bɛ fiɲɛ fɛ ten dɔrɔn parce que an ka sira tɛ mɔgɔ la kuma min ka d'an ye an b'a fɔ nin t'an ka fɔta ye nin t'an ka fɔta ye o tɛ kɛ f'i ka gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la mais an ka sira tɛ mɔgɔ la bilen bɛɛ b'i yɛrɛ ye quoi. D'accord. Bamananw ko ten ko kuma bɛ bɔ dakɔrɔ kɔnɔ ka don kulo kura kɔnɔ waati bɛɛ. Soumaïla est bien placé ka nin kuma in fɔ parce que ale ye kunun jijiya ye ani maakɔrɔw cɛla karamɔgɔba minnu bɛ minnu y'a bolo don a y'olu ka wagati a yɛrɛ y'a wagati vécu bi an bɛ wagati min yɛrɛ fɛnɛ na an bɛ se ka fɔ Soumaïla Diabaté a ye nin wagati fɛnɛ vécu et puis a yɛrɛ b'a kɔnɔ hali bi donc il est bien placé ka kuma nka Soumaïla bamananw ko ten ko ni fiɲɛ wulila ko bɛɛ bolo bɛ i kunna dɔɔnin na an bɛ seleke yan bi e Soumaïla ɲɛ bɛ seleke jijiya tagabolo la cogo di jijiw ka ca denmisɛnninw ka ca minɛnw ka ca an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ko paranti tɛ tuguni u bɛ don a la dɔrɔn u bɛ kɛ jije ye Soumaïla en tant que douanier bi e bɛ se ka mun de sɔrɔ k'a fɔ an ka bi jijiya taabolo la seleke yan nɔ. Bon an ka jijiya kɔni kɛra ko dɔ de ye n bɛ segin o kan kɔni kɛra ko dɔ de ye sa fɛn bɛ se ka ɲɛfɔ bilen quoi parce que ko ni kɛra ko karamɔgɔ t'i la bilen o kɔni kɛlen ko dɔ de ye sa parce que bɛɛ yɛrɛ y'i yɛrɛ ka karamɔgɔ ye sa karamɔgɔya tɛ dɔwɛrɛ moyi ou bien fɛn o tɛ fo dɔ de ka fɛn dɔ ɲɛ yir'i la nin bɛ kɛ tan nin bɛ kɛ tan bon bibi in na jijiya kɔnɔ selenya mɔgɔ t'a ɲɛ yira mɔgɔ la bilen quoi ça c'est vrai donc bɛɛ b'a ɲɛ dɔn bon n'a fɔra ko bɛɛ bɛ fɛn min dɔn i bɛ taa sɔrɔ a ka ca Ala fɛ o fɛn de bɛ jigin o tɛ yɛlɛn quoi o dɔ de ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye dɔ de ka kɛ kɔmɔgɔ ye bon n'o tɛ ko la i bɛ taa sɔrɔ nafaba tɛ k'a ko la quoi donc an b'o de kan selenya nka kɔni ka di ne ye an ka jijiya don ba la parce que ko ni jɛkulu don a ka ca Ala fɛ o fɛn kan ka se ka barika sɔrɔ fanga bɛ don a la mais jijiya jɛkulu tɛ selenge jijiw ka sira tɛ ɲɔgɔn na an tɛ ɲɔgɔn kungo fɛ. Ouais, n da kun bɛna so yɔrɔ ma parce que c'est très important n'a fɔra ko bi jije min bɛ selenge an bɛ se ka fɔ a fɛn fɛn tan duuru ɲɔgɔn bɔ a bɛ se k'a bɔ minɛn bɛ min tɔgɔ la min bɛ débrouiller mun bɛ baara kɛ mɔgɔ wɛrɛw fɛ ko o ka kɛ ko jɛkulu t'u bolo olu fara ɲɔgɔn kan papier t'u tɔgɔ la foyi t'u tɔgɔ la vraiment est-ce que suni wagati dɔw ma se aw minnu bɛ yen ni aw lamɛnlen don n'aw mɛnna la est-ce que ni aw y'aw dɔgɔw wele ka kuma u fɛ ou bien aw kɔrɔ minnu bɛ ka wele ka kuma u fɛ est-ce que o ko in tɛ se ka sigi kala kelen kan est-ce que aw y'o sira tagama. Bon an tun y'a daminɛ mais a ma fanga sɔrɔ parce que denmisɛnninw nana yira an na k'a fɔ ko u ka sira t'a la ko bɛɛ bɛ se i yɛrɛ kɔrɔ bɛɛ bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ c'est normal tiɲɛ don mais fo an ka ɲɔgɔn dɛmɛ fana an ka jɛ ka ko dɔ kɛ o fana ka fisa ne kelen bɛ se n yɛrɛ kɔrɔ ne kelen bɛ se ka nin kɛ ne kelen bɛ se ka nin kɛ an tun y'a daminɛ tiɲɛ na a ma laban parce que miirina wɛrɛ nana sɔrɔ a kɔnɔ an ɲɔgɔnko nana bɔ a la donc a ne mo bɛn tɛ yen quoi d'accord bɛn tɛ yen bɛɛ lajɛlen tulo bɛ nin na kɛrɛnkɛrɛnnenya la selenge an bɛ selenge bu de kan yan nɔ n'o ye selenge marabolo kɔnɔna ye bi an bɛ se ka fɔ selenge ale marabolo kɔnɔ cercle don mais commune 7 b'a kɔnɔ donc n'a commune 7 b'a kɔnɔ commune 7 kelen kelen fɛn fɛn bɛ yen k'an bɛɛ bɛ fɔli kɛ waati dɔ tuma sera an ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ maa kelen tɛ se ka foyi kɛ Soumaïla an y'a ye k'a fɔ problème wɛrɛ fɛnɛ bɛ anw ka yan jijiya kɔnɔ o de ye an ka prix kow ye Soumaïla i b'a ye k'a fɔ e bɛ se k'i ban marché dɔ la mais dɔ bɛ t'o marché minɛ k'o kɛ prix sugu dɔ la k'a sɔrɔ nafa t'a la yarɔ est ce que aw y'o yɔrɔ jateminɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ wa. bon o bɛɛ kuma kelen don ni aw tɛ kulu la n'aw tɛ jɛkulu la bɛnkan tɛ aw ɲɔgɔn cɛ bɛɛ b'a fɔ ko ne de ta ye n ka fɛn ye ne de ta ye n ka fɛn ye n bɛ taa kɛ prix la prix min ka di n yɛrɛ ye i tɛ se ka mɔgɔ si juger parce que a ta de y'a bolo fɛn ye. ça c'est vrai. fɛntigi bɛ se k'a ka fɛn feere da sugu bɛɛ la parce que a cɛ ta de don en tant que ni bɛnkan t'aw ɲɔgɔn cɛ aw tɛ jɛkulu la mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ si koron k'a fɔ ko kana nin kɛ kana nin kɛ. o ye tiɲɛ ye. d'accord bi an y'a ye k'a fɔ Soumaïla i yɛrɛ i bɛ baara caman kɛ jijiya in kɔnɔna na i ko i bɛ bafulu dilan i bɛ a rebobiner i bɛ minɛnw réparer yarɔ ni mɔgɔ min mago bɛ k'a ka minɛn cɛn a kɛra damanda bolo a kɛra selenge kɔkana ye yarɔ Soumaïla bɛ se ka sɔrɔ k'o tigi ka minɛnw réparer. ne bɛ sɔrɔ ne ka porte ouverte ne bɛ se ka taa fan bɛɛ fɛ. d'accord
misalala ni mɔgɔ bɛ Sumayila la k'i wele k'a ka minɛn dɔ tiɲɛna bafulu ainsi de suite a bɛ sɔrɔ numéro jumɛn na? Bon nɛgɛjuru sira 2 bɛ n bolo. Kelen orange n'o ye 79 38 61 51. Ok. Maltel ye 65 82 97 08. N'i y'o sɔrɔ kɔni i bɛ diɲɛ fan o fan. D'accord. I bɛ t'i ka baara kɛ. Ok. An y'a ye k'a fɔ i ka magasin tun bɛ Kangare ale gidɔrɔnda la Darabala fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na Etats-Unis kɛrɛfɛ mais an y'a ye k'a fɔ i bɛ déménagement la i bɛ fɛ ka bɔ yan i bɛ taa min? N bɛ taa n fa ka so. N bɛ taa an yɛrɛ ka duda la yen. D'accord. An ka du filɛ nin ye garitigi Seduba yɛrɛ ka du kɛrɛfɛ. N'i ko ko Jabate ka du Selenge a bɛɛ b'a dɔn. D'accord. Nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Sumayila Jabate bi jigiya kɔnɔ n'a fɔra ko Sumayila fɛn jumɛn y'i nisɔndiya jigiya in kɔnɔ i ye nafa jumɛn sɔrɔ a la bi i bɛ se k'o fɔ an ye? Bon alhamdulilayi nisɔn diyara jigiya kɔnɔ kosɛbɛ parce que n sera ka ko dɔw kɛ n yɛrɛ ye ka n faw lanisɔndiya ka n baw lanisɔndiya sɔrɔ taabolo la. Bon mɔgɔ tɛ se ka i ka sɔrɔ bɛɛ fɔ sinon alhamdulilayi bi n'i y'a ye i somɔgɔw b'i dɛmɛ ko ko kan i bɛ ka nafa de sɔrɔ. Nafa sɔrɔ a la. D'accord. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ hɛrɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ degun dɔ bɛ yen i y'a dɔn jigiya in kɔnɔ i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a la ani fɛn jumɛn nimisa b'i la bi n'i tɛ fɛ o ɲɔgɔn ka kɛ ani i bɛ fɛ sini ma sinikɛnɛ ma i dɔgɔninw kana jigin o dingɛ kɔnɔ? Bon ne ye degun min sɔrɔ jigiya kɔnɔ baara bɛɛ n'a degun don. Tiɲɛ don. Dɔ bolo degun tɛ mais e min b'a baara kɔnɔ e de bɛ se ka a degun dɔn. O ye tiɲɛ. Ne ye degun sɔrɔ jigiya yɛrɛ baara kɔnɔna na parce que i bɛ baara yira denmisɛnnin minnu na olu bɛ se ka kɛ i dɛmɛbaga ye olu bɛ taacogo t'u la. Bon ani mun u bɛ tila ka taa e de tɔgɔ tiɲɛ i kɔfɛ u bɛ taa ka sɔrɔ e t'a kalama e m'u labila bon u bɛ taa e tɔgɔ jugu de fɔ. A nɛmu u bɛ na dɔrɔn u tɛ sɔn kalandenya ma u tɛ sɔn sɛgɛn ma u bɛ fɛ dɔrɔn n'olu nana dɔrɔn ka wari sɔrɔ ka tɔgɔ sɔrɔ dɔrɔn donc n'u m'o ɲɛ e bolo k'o sɛgɛn don dɔrɔn u bɛ se k'u yɛrɛ ta ka tila ka taa i tɔgɔ tiɲɛ. La effectivement. An tɔgɔ jugu m'an kɔ bi hali bɛ siran ka gɛrɛ DJ wɛrɛw la baara yɛrɛ kɔnɔna na parce que i tɔgɔ jugu y'i kɔn i yɛrɛ ɲɛ. Effectivement. O de gɛlɛya kɔnɔ. I ka kuma latigɛ tɛ ni DJ caman y'a kuma kɛ parce que an b'a ye k'a fɔ DJ ba minɛn bɛ fɛn fɛn bolo a yɛrɛ de bɛ se k'a yɛrɛ ka baara kɛ. Parati t'a bolo parce que u t'a ɲa i mago bɛ jɔ la waati min t'u si ye donc o ye degunba y'an bolo bi i y'a dɔn i ni DJ tɔw cɛla bɛ cogo di Selenge yan? Bon alhamdulilayi ne ni DJ tɔw cɛ Selenge yan tiɲɛna n bɛ Ala fo. Tabarikala. Bɛɛ bɛ n bonya n fana bɛ bɛɛ bonya mɔgɔ ta tɛ se n ma n ta tɛ se mɔgɔ ma. DJ caman yɛrɛ bɛ yan nɔ yɛrɛ u tɛ ne tɔgɔ yɛrɛ dɔn yɛrɛ u bɛ wele karamɔgɔ o ye bonya ye. Ne ye mɔgɔ min bonya o fana b'i bonya. Siga t'o la. Tiɲɛna ne kɔni ta tɛ s'u ma ta ma se n ma. Tiɲɛna n b'u fo o yɔrɔ la. Yɔrɔ Sumayila Jabate DJS a ka d'an ye i k'an ka jabaranin lajɛ i k'i ka hakilina fɔ Selenge DJw ye sini ma sinikɛnɛ ma i bɛ fɛ min ni min ka kɛ i k'o sɔrɔ k'o fɔ kuma ka labanw na. Bon ne kɔni bɛ se ka ladilikan kelen min bila ani wele kelen min bila an Selenge DJw an ka lajɛ an ka bɛn. Bɛn kɔfɛ fɛn bɛɛ b'o kɔnɔ. An ka ɲɔgɔn sira tagama an ka ɲɔgɔn ɲini an ka ɲɔgɔn dɔn an ka ɲɔgɔn kɔfɛ kuma ninnu to yen an ka ɲɔgɔn kɔniya to yen n'an bɛnna fɛn bɛɛ b'o kɔfɛ. Baya OK TV lamɛnnikɛjɛkulu cɛman ni musoman an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn bolodenkɔni kelen o t'i bɛlɛ ta maa kelen tɛ se ko la an tun b'an balimakɛ fɛ yan n'o ye Sumayila Jabate ye Sumayila Jabate n'a dɔn don DJS la Selenge yan bɛɛ b'a dɔn en même temps a ka baara bɛnnen don sonorisation ma kɔɲɔ balani a kɛra sunu ye a kɛra orchestre de b'i bolo k'i accompagne a kɛra concert ye ko sonorisation mago bɛ jɔ fɛn o fɛn na hali n'a sɔrɔ interview de b'i bolo walima n'a sɔrɔ i mago bɛ cérémonie de la Sumayila Jabate ka minɛnw bɛ aw bɛɛ lajɛlen kama o bɛɛ n'a kɔfɛ Sumayila Jabate an b'a ye k'a fɔ ko DJ waraba yɛrɛ fɛnɛ don parce que a bɛ an ka Selenge boîte belebelebaw bɛ yan ale de bɛ animation kɛ yen nɔ vraiment clients bɛ félicitation caman fɔ a ye k'a fɔ a ka animation ka ɲi a bɛ minɛn dɔw bi a bɛ se minɛn réglage yɛrɛ kɛcogo la o bɛɛ kɔfɛ Sumayila Jabate DJ min don a yɛrɛ bɛ minɛnw dilan wa a bɛ minɛnw fɛnɛ feere wa a bɛ minɛnw réparation kɛ
ayiwa sinikɛnɛkaw k'a fɔ k'i ka bafulu tiɲɛna walima i ka bafulu tigɛra walima i ka mixeur ou i ka ampli de tiɲɛna i bɛ boli ka taa fan wɛrɛ fɛ i wakili kɛ Sumayila Jabate a b'an ka Jabaranin dugumana lajɛ a b'a ka numéro a b'a affiché sɔrɔ yen n balimakɛ an b'i fo sa temps fitinin d'an ma an ka jɛ an ka baro kɛ a diyara n ye kosɛbɛ Ala k'an to ɲɔgɔn ye ciao ciao.